kunnafoni TV kanubagaw cɛ ni muso denmisɛnnin makɔrɔba an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na foli kɛrɛnkɛrɛnnen an b'o di aw ma fo aw sigiyɔrɔ la k'aw ladɔnya k'a fɔ ɲɛna ko aw sɔgɔlen don aw ka teleso Mali la ni o de ye Mali kunnafoni TV ye ale ni Mali kunnafoni show aw ka émission dumanba n'ale tali kɛ ko musoya aw ka musoya émission o de sigitɔ filɛ aw ye sangada in na o hukumu kɔnɔna la sa chaque semaine an bɛ thème kura de ta musoya kan k'o di aw ma k'o walawala yaasa aw bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ a la wala bi an bɛ fɛn min kan o de ye jaabi ye yɔrɔ n'i ko jaabi a fɛn caman b'a kɔnɔ dɛ n'i ko jaabi ale ye musoya dafalan dɔ ye kosɛbɛ o la sa an munumunu ka se mɔgɔ ma ni ale bɛ jaabi walawala ni ale bɛ jaabi dɔnbaga ŋana de y'a ye ni bɛɛ b'ale dɔn Babsi la kabako Babsi yɔrɔ TikTok ka mɔgɔ dogolen tɛ bi TikTok yɛrɛ dɔrɔn tɛ mɔgɔ dogolen tɛ bi Mali kɔnɔna la mɔgɔ dogolen tɛ artiste kunda barisa n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔ caman de ka jaabi da ale fɛ bi n'i y'a ka TikTok compte lajɛ i bɛ caman faamu la donc o la ko mɔgɔ ka ɲi i yɛrɛ de da kɔnɔ n bɛ kuma d'a yɛrɛ ma a b'a yɛrɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni baro ye ça va mon frère? Oui ça va alhamdulillah. Kan jumɛn de? Non kan foyi tɛ yen. Kunkolo in tɔgɔ de? Kunkolo ya. D'accord Babsi an b'i dɔn TikTok de ka ko Babsi mais Babsi yɛrɛ ye jɔn ye i bɛ se k'i da don o la fɔlɔ k'o walawala an ye k'a fɔ an ɲɛna Babsi n'i y'a mɛn Babsi yɛrɛ ye jɔn ye? Bon ne yɛrɛ tɔgɔ alhamdulillah n bɛ Ala fo k'a barikada ne yɛrɛ tɔgɔ Cheikh Danjogo comme on appelle Babsi ma famille o de n tɔgɔ yɛrɛ Babsi de ma famille ouais. Mais Cheikh Danjogo o ni Babsi ka jan dɛ Babsi in sɔrɔla cogo di? Bon Babsi n'i y'a ta k'a lajɛ wa baba tɔgɔ bɛ wele ko Babsi de ma famille baba mɔgɔ fɛ ko baba b'a wele ko Babsi i y'a faamuya o de don quoi. Donc i ye baba de. D'accord o faamuna Babsi san'an ka taa ɲɛfɛ fɔlɔ thème yɛrɛ ye jaabi de donc a kun ka d'an ye i k'i da don jaabi la i ka jaabi ɲɛfɔ an ɲɛna jaabi ye fɛn jumɛn de jaabi nafa jumɛn de bɛ musoya la parce que i kan ka k'o dɔn sa dɛ voilà donc a nafa min bɛ musoya la i b'o fɔ an ɲɛna fɔlɔ sanni i k'i jaabi yɛrɛ walawala an ye. Bon jaabi ye fɛn sugu min ye jaabi ye Ala ta de mɔgɔw ta tɛ dɛ jaabi ye Ala ta de bon jaabi ka ɲi jaabi ye musoya talan dɔ ye quoi muso yɛrɛ k'i ka musoya yɛrɛ sigi sen kan kosɛbɛ f'i ka jaabi de da i sen na quoi e jaabi da i sen na a bɛ manja d'i ma fɛn bɛɛ quoi ma faamuya jaabi ye fɛn min a ka ɲi kosɛbɛ quoi ma fɔ parce que an bɛ jaabi qualité caman da quoi i y'a faamuya voilà o faamuna Babsi filɛ nin ka fɔ cogoya min na a ma nkalon tigɛ dɛ jaabi ye fɛn min jaabi ye Ala ta de barisa hali dɔnnibagaw b'a fɔ ko ni muso min sara k'u ka jaabi to i sen na k'i bɛ taa alijinɛ kɔnɔ donc jaabi ye fɛn min ye fɛn gansan tɛ et puis ça attire e m'o de fɔ Babsi ma nɔgɔn koyi donc o la sisan nɔ i ye jaabi fɔ an ɲɛna jaabi ye fɛn min donc i bɛ se k'i da don jaabi yɛrɛ la ka a walawala an ye a détail jaabi suguya jumɛn bɛ aw bɛ suguya jumɛn da bibi na filɛ nin yɔrɔ min na client bɛ jumɛn de demander plus parce que an ɲɛ b'a la nouveauté bɛ ka na jaabi la. Bon jaabi kɔni bon jaabi min b'an bolo komi jaabi qualité ka ca bon mun b'an bolo an bɛ barika mun na o ye jaabi qualité fila de m'a fɔ ma bon jaabi dɔ bɛ yen nɔ rouge ban ale Malabiya de ale bɛ bɔ Dubaï bon kɔfɛ jaabi wɛrɛ bɛ yen ale ye jaabi naturel de an yɛrɛ ka jaabi mugu naturel an b'o jaabi in ta an bɛ kɛ fɛn dɔw k'a la an bɛ kɛ ka baara kɛ quoi bon sisan ale jaabi ale ka di mɔgɔw ye puis ale jaabi a ka ɲi dawula b'a la quoi ale jaabi mugu naturel yɛrɛ de nka m'a faamuya n'i y'a da i sen kɔnɔna kɔni a ɲɛnama yɛrɛ de don quoi m'a faamuya ale ka ɲi trop. D'accord an ɲɛ b'a la sisan nɔ noir bɛ ka tunu dɔɔni caman bɛ ka rouge de demander an bɛɛ bɛ k'o de da n'i y'a ye TikTok sanfɛ rouge mɔgɔ bɛ ka fɛn rouge in yɛrɛ bɛ niveau jumɛn de la bi rouge in hali ni ma se ka prix fixé a prix jɔnjɔn fɔ mais est-ce que ale noir ye kelen ye yɛrɛ a dacogo ye a dalen wa n'a prix est-ce que noir ye kelen? Bon jaabi rouge filɛ jaabi rouge ni jaabi noir tɛ kelen hali u tɛ taa fan kelen fɛ hali u bɔrɔ tɛ kelen m'a faamuya bon jaabi rouge filɛ nin ale ye m'a fɔ ale jaabi a ka ɲi quoi m'a faamuya bon ale prix m'an bolo yan nɔ an kɔni b'a daminɛ 2000 de la a sen n'a bolo m'a faamuya bon jaabi noir an b'a kɛ mais a man di mɔgɔ ye kosɛbɛ quoi parce que ale yɛrɛ filɛ effet dɔɔni b'a la m'a faamuya effet dɔɔni b'a la quoi mɔgɔ dɔw bɛ yen ni allergie b'i fari la n'i ye jaabi noir in da i fari la a ka teli ka i kɛlɛ quoi m'a faamuya bon rouge dun filɛ nin effet bɛrɛ t'ale la i b'a dala kaba b'i la o fɛn b'i la hali ni man kɛnɛ i bɛ se ka rouge da i sen na a tɛ foyi k'i la quoi i y'a faamuya. D'accord k'i ka o kuma yɔrɔ sɔn ji la o de la ka ne yɛrɛ sɔrɔ n'i y'ale da a bɛ ka wɔrɔ mais a nɔ bɛ tu la ka forme kɛ i b'a fɔ ko kaba donc o faamuna kosɛbɛ mais sœur a y'a faamu donc n'a bɛ jaabi da a mana k'a sugu o sugu ye n'a bɛ noir da aw k'a walawala wa aw k'a dɔn a b'a da mɔgɔ min fɛ o la sa prévu bɛ ne yɛrɛ bolo k'a fɔ aw ɲɛna n'aw bɛ jaabi da yɔrɔ kelen pe a k'aw sɔgɔlen to Babsi la aw tɛ nimisa jaabi ko la fiyewu yɔrɔ aw bɛ to ka Mariam ninnu ni fɛnkɛ ninnu ka jaabiw ye
Babsi de bolo n'o ye d'accord o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen e ye baara in daminɛ wagati jumɛn i ye baara in daminɛ cogo di fɛnɛ mais i y'a daminɛ wagati min na i b'o de fɔ an ye fɔlɔ. Bon ne ye baara in daminɛ wagati min na wagati ni sa ka jan dɔn ne bɛ baara la ɲina san 16 de awɔ ne bɛ jabi da ɲina san 16 de m'a faamuya voilà. Vraiment ko mana kɛ cogo cogo dɔw de b'a ta sɔrɔ a la baara in daminɛ ni bi cɛ ni y'a san 16 de mais an bɛ wagati min na sisan nɔ alhamdulilayi n'est-ce pas mais baara in daminɛ ni sisan cɛ bɛɛ b'a fɔ ko jabi mɔgɔw b'a dɔn muso fɛnni est-ce que Babsi ye gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ critique ta fan wa mana k'a sugu e ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ baara in kɔnɔ. Bon ne ye gɛlɛya caman sɔrɔ baara in kɔnɔ a ka ca yɛrɛ de m'a faamuya mɔgɔw b'an critiquer muso baara dɔw ni tɛ cɛw ka baara ye a bɛ tan ko caman quoi ne yɛrɛ problème caman sɔrɔ a la mais alhamdulilayi an bɛ don min na ko bi n bɛ Ala fo n b'Ala barika da quoi tiɲɛ na mɔgɔ caman bɛ ka ɲɛbɔ an fɛ puis mɔgɔw b'an encourager a la quoi sinon ne gɛlɛya caman sɔrɔ a la dɛ ne gɛlɛya sɔrɔ a la yɛrɛ de depuis n b'a kɛ depuis n ka dɔgɔ mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ muso baara a bɛ tan mais bi kɔni alhamdulilayi walayi. D'accord o yɔrɔ la sa mes chers frères ne bɛ min fɔ aw ɲɛna a ye thé wuli dabila aw ka cigarette min ba in dabila bɔlɔn fɛ aw ka wuli aw ka ko dɔ kɛ barisa a mana fɔ ko muso baara ye jabi togo Babsi b'a fɔ alhamdulilayi jabida la donc baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen o kuma na sa n'i ye baara o baara sɔrɔ ko baara bɛ se ka dɔrɔmɛ 1 kɛ dɔrɔmɛ 2 i bolo wuli i k'i cɛsiri o baara fɛ cɛ baara tɛ yen muso baara tɛ yen dɛ n'i sera ka baara min kɛ k'i bɛ k'i ta sɔrɔ a la i bɛ continuer o baara fɛ a ka fisa ni suɲɛni ou bien voilà donc o la Babsi émission kɔnɔna la rubrique dɔw b'an bolo donc an bɛna sanga rubrique dɔ ma o temps kɔnɔna la an b'a to i b'i reposer voilà Mali Kunnafoni TV kanubagaw rubrique dɔ b'an bolo émission kɔnɔ ni o de ye rubrique yala yala ye rubrique yala yala ale bɛ tali kɛ min na an bɛ don dugu kɔnɔ an ka thème k'o di dugukɔnɔmɔgɔw ma pour que an bɛ se ka public fɛnɛ ka avis sɔrɔ donc o la an ye min sɔrɔ jabi kan public ka avis la o de filɛ ni an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Kuku aw bisimila Mali Kunnafoni show jabarani kan an bɛna taa yala ka fɛn min ɲininkali kɛ bi o de ye jabi nafa ye aw k'an si tantɔ. Misalula baasi foyi tɛ fo kana s'aw na waati ma. Fanta Sisoko. An ka bi yala kɔnɔna na an bɛ ka yala ka fɛn min ɲininkali kɛ o de ye jabi nafa ye an bɛ fɛ i ka dɔɔni fɔ an ɲɛna jabi nafa la. N bɛna kuma don da sa jabi a nafa ka bon kojugu parce que kɔɲɔ yɛrɛ tɛ kɛ ni jabi ma da denwulu tɛ kɛ ni jabi ma da hali n'an taara mariage yɔrɔ la an b'a sɔrɔ bazikɔrɔmɔgɔ bɛ sen ɲɛgɛnnen don jabi ye muso masiri de i labɛn togo togo n'i ma jabi da i ma pari o de kɔni ye ne ka jabi ye. Nse aw somɔgɔw bɛɛ baasi tɛ yen ne tɔgɔ Kunbasɛni awɔ jabi nafa ka ca dɛ hali ka da silamɛya yɛrɛ ma n'i ye jabi da i sen a b'i saramaya a b'i diya mɔgɔw ye bon i bɛ taa kɔɲɔyɔrɔw la fɛnɛ i mana jabi da a cɛ ka ɲi a ka di bɛɛ ye jabi tɛ bi jabi ye kabini bi ma se jabi bɛ da bi ko tɛ nka hali bi aw ka sinsin nin kan kosɛbɛ ka jabi sankɔrɔ ta kosɛbɛ ala ka hɛrɛw k'aw ye ala ka sabu ɲuman k'aw ye ala k'aw sɔn k'aw somɔgɔ kɛ ala ye ala k'aw bolo mɛn a ka baara la kosɛbɛ salalaw wa salu. Nsanula basi fosi tɛ yen Mariam an ka bi yala kɔnɔna na an bɛna kuma fɛn min kan bi o de ye jabi nafa ye an bɛ fɛ i ka dɔɔni fɔ an ɲɛna jabi nafa kan. a ye ɲininkali la o diyara n ye kosɛbɛ donc ne bɛ se ka min fɔ jabi nafa la nɔ jabi an ka farafinna laada tabiya dɔ ye nɔ donc n'i ko jabi donc i ko an yɛrɛ ka culture yɛrɛ trophée yɛrɛ de ye an ka jabi ye parce que n'i ko jabi n'i taga yɔrɔ f'i ka jabi da donc denkudi fara kɔɲɔ kan donc an bɛ jabi da donc jabi nafa ka bon kosɛbɛ sabula an ka fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw tun b'a fɔ n'i bɛ jabi da donc a bɛ dawula d'i ma donc muso yɛrɛ danbe jabi da ye donc i ka ɲi ka jabi da nɔ surtout ni i furu la i ka ɲi ka jabi da donc a bɛ dɔ fara i ka furu danbe n'i ka fɛnw kan nɔ voilà. Manla. Kɔli baasi t'i la. Baasi foyi tɛ Abdoulaye Keita. Abdoulaye Keita an ka bi yala kɔnɔna na an bɛ fɛ i ka dɔɔni fɔ an ye jabi nafa de kan. Bon jabi nafa a nafa tɛ se ka ban
jabi nafa ka bon kojugu surtout ne muso ka sena a bɛ sara ka dawula ɲa wa o yɛrɛ de ka d'an cɛ an bi cɛw ye wa muso jabi ma o ka d'an yɛrɛ ne yɛrɛ ka goye jabi ka sena ne tɛ to yɔrɔ kelen a yɛrɛ nkalon tɛ dɛ n bɛ ka seere de f'i ye tan jabi a nafa ka bon kojugu ma. o tun ye hakilina ye ko fɔ. ne hakilina y'o fɔ. Misanu la somɔgɔw baasi tɛ kɔli baasi t'i la. basi foyi tɛ na Fatimu Kulubali. Fatimu Kulubali an ka bi yala yala kɔnɔna na an bɛ fɛ i ka dɔɔni f'an ye jabi nafa de kan. O diyara n ye jabi nafa a nafa ka bon n'ɛlu jebini ye ni sisan tɛ n'i kun ma furu kun tɛ jebi farafin jebi da i sen na nka sisan furubaw bɛɛ bɛ jebi da u sen na a nafa ka bon kosɛbɛ yɛrɛ de nafa min b'a la tɛ ɛlu jebini na awɔ o de ye ne ta ye. Misanu la Kɔli baasi t'i la. basi foyi tɛ na Tɔgɔ duman jamu duman. Tɛnɛ Kɔnate. Tɛnɛ Konate an ka bi yala yala kɔnɔna na an bɛ fɛ i ka dɔɔni f'an ye jabi nafa de kan. Ne ba jabi nafa ka bon kosɛbɛ ne sisan tɛ ni ma furu jabi min tɛ mɔgɔw sen na jabi nafa ka bon ne ɛndu jabi ni yɛrɛ de nafa ba de b'a la. Mali kunnafoni show jabarani lamɛnbagaw an ka yala yala kɔnɔna na ni ne kun ye jabi nafa ye k'o fɔ an ɲɛnɛ donc a kana ɲinɛ k'a like k'a partager k'a abonner a k'an bɛ siɲɛ wɛrɛ. Voilà ni tun b'an bolo rubrique yala yala kɔnɔna la ko yala o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an n'an ka invité bɛ continuer toujours Babsi n'i y'a mɛn baara o baara gɛlɛya b'a kɔnɔ mais gɛlɛya fɛnɛ kɔfɛ i bɛ se ka fɔ alhamdulillah e ye nafa jumɛn de sɔrɔ baara in na a san 16 in hukumu kɔnɔna la ka na se fo bi ma. Bon ne nafa caman sɔrɔ a la n bɛ Ala fo n bɛ Ala barikada n m'a faamuya n ye nafaba de sɔrɔ a la a ma se n ka n da don olu bɛɛ la k'a walawala n m'a faamuya n ye nafaba de sɔrɔ a la min ko n bɛ se k'o de fɔ en vrai dire n ye nafa caman sɔrɔ a la walahi. Mais hali n'a kɛra 1 ni 2 ye i bɛ se k'o fɔ madamu sɔrɔla olu bɛɛ fɔ k'o bɛn. Ouais tiɲɛ kɔni na n ye muso furu a la n ye du san a la ka du jɔ a la n ye mobili sɔrɔ a la alhamdulillah n bɛ Ala fo n bɛ Ala barikada quoi waso tɛ quoi. Waso tɛ koyi ka muso furu a compter 1 ka du jɔ ka mobili san te min ni daga sunɔgɔ t'o di mɔgɔ si ma vraiment i bɛ se ka fɔ alhamdulillah halisa an bɛ Ala deli Ala ka garisɛgɛ tɔw foni Ala k'a tɔ ɲɛ k'a d'a ma ka client baden nati Babsi sisan baara in kɔnɔna la dans l'avenir projet jumɛn de bɛ e bolo k'a kɛ. Bon projet min bɛ ne bolo n bɛ ka projet damadɔ labɛn n m'a faamuya n bɛ ka projet damadɔ labɛn kɛrɛfɛ quoi n m'a faamuya olu ye secret ye quoi tiɲɛna n tɛna se k'olu fɔ réseau kan n m'a faamuya n kɔni bɛ projet la quoi. O tɛ baasi ye parce que projet fɛnɛ ye fɛn min ye ale tɛ fɛn ye min bɛ walawala en tout cas Babsi kɔni y'a yira n'a k'a fɔ ko projet b'a bolo dans l'avenir donc n'a projet kɛra inshallah si de ka gɛlɛn an bɛɛ bɛna bɔ a kalama o tɛ dogo anw yɛrɛ la ou bien n'Ala ni kira sɔnna halisa Ala k'i dɛmɛ o hukumu kɔnɔna la. Voilà sisan Babsi conseil damadɔni dakuruɲɛ damadɔni na dɔrɔn k'a fɔ i ɲɔgɔnnaw ɲɛna i dɔgɔninw ani filanw an ka taa an kɔrɔw ma an dɔgɔninw ani an filanw a kɛra muso ye a kɛra cɛ ye conseil jumɛn de bɛ e bolo ka d'u ma jeunesse kɔnɔna la. Bon conseil min bɛ ne bolo k'a fɔ jeunesse ɲɛna tiɲɛ na bɛɛ ka wuli ka dɔ kɛ baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen mɔgɔw kan'i sigi man ɲi an bɛ baara min yɔrɔ la a ka kusa an yɛrɛ bɛ mɔgɔw kalan jabi la i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ na boli ka se mugu sugu la dɔrɔn i ka na inscription na i ka n'i tɔgɔ sɛbɛn i ka baara daminɛ baara lankolon tɛ yen quoi i b'a ye cogo o cogo a mɛnna a janyana i bɛna tila ka nafa sɔrɔ i yɛrɛ ye quoi i n'a fɔ ne bɛ ka nafa sɔrɔ la cogo min na mɔgɔ man k'i sigi tuguni an bɛ don min na ko bi mɔgɔ man k'i sigi n m'a faamuya wala. Voilà a y'a fɔ cogoya min na a tɛ tɛmɛ o kan mɔgɔ i kɛra togo o togo denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ mɔgɔkɔrɔbaya tɛ mɔgɔ tiɲɛ i kɛra ɲa o ɲa ma wuli i ka dɔ k'i yɛrɛ ye wa ale Babsi yɛrɛ filɛ nin a bɛ formation k'a ka yɔrɔ la i kɛra mɔgɔ sugu o sugu n'i nana a bolo dalen don bɛɛ de kama n'aw nana ka dɔɔnin dege i kalanna o i bɛ se ka nafa sɔrɔ la i ma kalan o n'i ye métier kalan i bɛ se ka nafa sɔrɔ la donc k'a fɔ aw ɲɛna ko daga sunɔgɔ tɛ mɔgɔ si de arranger bi na diɲɛ bɛ ka taa cogoya min na dɔrɔmɛ 1 kɛ dɔrɔmɛ 2 ye ka sɔrɔ i m'a suɲɛ dɔrɔmɛ 1 kɛ dɔrɔmɛ 2 ka sɔrɔ i ma bi mɔgɔ kan o nafa b'an kan kosɛbɛ n'aw sera k'o faamu alhamdulillah Babsi faamuyali sɔrɔ o la kosɛbɛ a ka di n ye sisan nɔ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka na baara de la i fɛ mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka na formation la mɔgɔ minnu fana bɛ fɛ ka na jabida la ni numéro b'i bolo i bɛ sɔrɔ numéro min na sanga ani waati ani i ka TikTok tɔgɔ. Bon n ka numéro bɛ n bolo n ka numéro orange ye 72 03 01 72
n'i y'a fɛ ka inscription kɛ i bɛ na Bulukasebugu sugu la weleli kɛ i bɛ na an bɛ yan bɛɛ kama quoi i y'a faamuya voilà. Voilà o famna e mɔgɔ min bɛ fɛ ka Babsi lasɔrɔ n'i y'a wele a ka numéro in na i b'a lasɔrɔ wa yɔrɔ tɛ yɔrɔ duguli fɛnɛ ni sera Bɔgɔsumugu sugu la dɔrɔn n'i ye weleli kɛ sira tɔ bɛ don i kɔrɔ. Babsi bɛ sɔrɔ tɔgɔ jumɛn la TikTok sanfɛ parce que TikTok ye fɛn ye bi alhamdulilayi a kɛlen bɛ commerce kɛyɔrɔ ye mɔgɔ wɛrɛw de kɛlen bɛ k'a ta ka kɛ ko wɛrɛ mais o tɛ Babsi ka cas ye an yɛrɛ y'a ye kosɛbɛ i ka TikTok compte kɔnɔ i b'i ka baarakelenw de bila ka mɔgɔw invité halisa u ka na ka na baara k'i fɛ donc e ka TikTok tɔgɔ de ye jumɛn? Bon ne ka TikTok tɔgɔ ye Babsi tatouage. Babsi tatouage n'i y'a tapé dɔrɔn a bɛ bɔ. Voilà Babsi tatouage à tout moment ni donna kɔnɔ e ni a kabako Babsi o tɛ ya voilà donc o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ka rubrique filanan ni o de ye rubrique astuce ye rubrique astuce semaine o semaine an bɛ fɛn dɔ ɲini réseaux sociaux kan mɔgɔkɔrɔbaw fɛ fɛnɛ ko o di aw ma fufalaki o la hukumu kɔnɔna la sa ne ye min sɔrɔ bi o de ye gommage ye gommage ye fɛn min ye cɛ bɛ se ka kɛ muso bɛ se ka kɛ barisa o ye ɲɛda entretien ni mɔgɔ bɛɛ de mago bɛ nin na a ma se i k'i yɛrɛ to a tout moment k'i tɛ produit chimique fɛ fɛn min don ale tɛ produit chimique fɛn ni fila dɔrɔn wa a tɛ foyi de dun mɔgɔ kun di ale ni sigaro n'i ye di ta ka sikoro mélange a la fitinin dɔrɔn hali di cuillère ɲɛ kelen o bɛ se ka affaire kɛ di cuillère ɲɛ kelen n'i y'ale kɛ tasa kɔnɔ ka sikoro cuillère ɲɛ kelen fara kan k'a mélanger ka pinceau ta walima ka torchon dɔ ta k'a dɔsi ɲɛda la avec simplicité k'a sɔrɔ i m'a frotter kosɛbɛ parce que ɲɛda ye fɛn min ye ɲɛda yɛrɛ nugulen don ale mago tɛ frotter ba la n'i y'a kala dɔɔni a ka reposer pendant 5 minutes i b'i ɲɛda ko ni ji wɔlɔkɔli ji kalamanba tɛ dɛ ji wɔlɔkɔli parce que ji wɔlɔkɔli ale fɛnɛ ka fisa farisogo ma kosɛbɛ n'i ɲɛda ko ni o ye k'a dɔsi ni serviette souplesse tɛ dɔwɛrɛ serviette nugumani mɔgɔ kan ka k'o mara i bolo a tout moment o man kan ba mɔgɔ si de bolo parce que serviette bɛ serviette la n'i y'a kɛ k'i ɲɛda nettoyer i t'a dɔn a yɔrɔ la mais 2 jours 3 jours après ale bɛ se ka allergie wuli fari la a bɛ se ka bouton fɛnɛ wuli i fari la donc o la n'i ye nin gommage kɛ gommage fɛnɛ ye fɛn min ye a man ɲi fari ma à tout moment n'i bɛ gommage kɛ peut-être 2 fois par mois chaque 15 jours n'i bɛ gommage kɛ a ka fisa ɲɛda ma mais a man ɲi don o don fɛnɛ n b'o fɔ ka fara a kan voilà Babsi émission bɛ ka se a kuncɛma yɔrɔ ma folikan jumɛn de bɛ e bolo ka ɲɛsin i ka faniw ma ani ka clients ma? Bon folikan min bɛ ne bolo n bɛ bɛɛ fo mɔgɔ fɛn bɛ n suit réseau sanfɛ mɔgɔ min bɛ fɛn bɛɛ bɛ bɔ i ka so ka na n ka yɔrɔ la cɛ na n ka foli bɛ bɛɛ ye an bɛ don min na ko bi aw bɛɛ ni ce aw ni baraji o de bɛ ne bolo ka fɔ n kanubagaw ɲɛna quoi vraiment. Ok d'accord folikan diyara n ye wa a diyara i ka faniw yɛrɛ fɛnɛ n'ala sɔnna ala k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma i yɛrɛ y'an reçoit a diyara n ye kojugu ala k'i bolo mɛn i ka baara la. Amina rabi. Voilà ni ani Babsi ka mɔgɔ dɔw ye ɲɔgɔn fɛ an n'olu fɛnɛ bɛ na fila fɔ u bɛ se ka dɔ fɔ an yɔrɔ kan cogoya min na mon frère ça va? Oui ça va. Kan jumɛn? Ouais laisse dɔrɔn. I tɔgɔ n'i jamu? Ousmane Konate bon dɔ bɛ n wele Buffon and Babsi Junior. Cɛ est-ce que n tɛ ta kɛ Ousmane ye? D'accord Ousmane an nana Babsi ka yɔrɔ la an ɲɛ b'i la donc an bɛ fɛ ka dɔn e bɛ jumɛn kelen de kɛ yan e y'a terikɛ de ye wa e bɛ baara de kɛ yan wa jumɛn de don? Bon n'a dɔgɔnin n'a baarakɛ ɲɔgɔn fɛnɛ. D'accord c'est la famille donc e bɛ se ka mun de fɔ an ye Babsi ka yɔrɔ kan? Bon ɲana tiɲɛna alhamdulilayi parce que an ka ca an kojugu an mɔgɔ min baara kɛ an ka ca ni cɛ 12 bon bɛɛ b'i dahirimɛ sɔrɔ fɛnɛ wa an bɛ ɲɔgɔn bolo ne ni bɔ yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ 9 ans bɔ an baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ma jigin ɲɔgɔn na tile kelen est-ce que tu vois? Ok d'accord vraiment ni témoignage min ye ne yɛrɛ touché kosɛbɛ parce que fɛn min don d'abord de 1 Babsi bɛ ka fɛn de kɛlɛ fɛn min mɔgɔ kana sigi ka chômage kɛlɛ aw kana sigi aw fɛnɛ min sera ka courage sɔrɔ ka wuli ka na dɔ k'aw yɛrɛ a ka fisa parce que bɛɛ tɛ nin hakilina sɔrɔ jeunesse kɔnɔna la dɛ d'accord o faamuna merci beaucoup halisa ala k'aw to ɲɔgɔn ye. Amina rabi ala ka dugawu minɛ ala ka yɛrɛ mɛn a ka baara la ala k'an to ɲɔgɔn ye. Lago ça va? Ça va. Kan jumɛn? Kan foyi tɛ yen nɔ. E ala kuma tɛ ne da o bɔ tɛ yen dun e ka nin ye brésilien ye? Awɔ brésilien de don. Kɔfɛ ni tila k'o sɛgɛrɛ tɔ di ne ma i tɔgɔ n'i jamu? Nɛnɛ Daɲogo. Nɛnɛ Daɲogo Nɛnɛ e jɔyɔrɔ ye jumɛn de ye Babsi ka yɔrɔ la yan? A wolowolo dɔgɔnin ne yɛrɛ n'a dalen don ɲɔgɔn kan bon a ka baara in kɔni a kilo ka nafa baara in ɲɛmɔgɔ a ye nafa ɲa ne yɛrɛ parce que a ye bitigi dayɛlɛ a ka baara bɛnnen tɛ jabida dɔrɔn ma chaîne bitigiw b'a bolo ani samara bitigi a kilo ka ne yɛrɛ ta ka ne bila nɔ parce que chômage man da ye quoi denmisɛnnin caman b'a bolo baara la yan nɔ a ka baara in nafa ba de ɲa yɛrɛ. D'accord vraiment o faamuna
ale fana ka témoignage fait vraiment i b'a dɔn k'a fɔ ko Babsi il a un bon cœur mɔgɔ min do fɛnɛ a tɛ kulankolon fɛ parce que k'i to jabida la ka tila ka boutique dayɛlɛ o ye alhamdulilayi donc an bɛ dugawu de kɛ halisa ala k'aw kafolen to ɲɔgɔn na ala k'aw kan bɛn e ko k'e dɔgɔnin e kɔrɔkɛ de don bien a dɔgɔnin de ye voilà d'accord o faamuna kosɛbɛ halisa ala k'aw kan bɛn ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la yarabi ala k'o dugawu minɛ ala k'aw yɛrɛ bolo mɛn aw ka baara la wa a ka suraka jaabi yɛrɛ o ye kabako de ɲɛ tɛ ne bolo la nin ye nin 15 jours de ye ne bolo la nin ye ne bɛ fini nɔgɔ ko don o don sɔnni ne ka na nin yɔrɔ jɔsi n'i y'o da a y'a dabila aw ɲɛ b'a la donc aw bɛɛ k'aw boli joona joona aw kana Babsi ka yɔrɔ sɛgɛrɛ wa Babsi bɛ déplacement fɛnɛ kɛ mais ça dépend i n'a bɛ bɛn min na n'i y'a wele a ka numéro la n'aw bɛnna voilà wa fɛn min do fɛnɛ ne b'a dɔn aw tɛ tiɲɛ a la donc an b'a fɔ aw ɲɛna bye bye ok Mali Kunnafoni TV min tun b'an bolo bi ka yira la o de ye nin n y'a fɔ a ye cogoya min na ani mɔgɔ min tun bɛ ɲɔgɔn na bi ale tɛ mɔgɔ dogolen kabako Babsi sur TikTok jabidala boss tɛ yan jabidalaw ka boss jabidalaw ka patron voilà o yɔrɔ kɔnɔna la sa an bɛ profiter ka jabidala bɛɛ lajɛlen fo aw bɛɛ de bi fa la aw bɛɛ de bi ba la ani mɔgɔ min de tun bɛ ɲɔgɔn bolo bi o de ye Babsi donc an b'a fɔ o la prochainement inchallah